Assalamu alaikum. Famille, aujourd'hui, votre artiste comme levé Bamana. La famille, il faut que je vous dise quelque chose, famille. Nimapement aujourd'hui, comme il m'a la famille, levé Bamana Fourmousso. Vraiment, de goût, à 5 ça va 3 ans, 5 ça va. Mais trop là, même moi, il là. Ça dit, il y a froid sur bec et moussoula. Mais c'est la solution de la famille. Famille, la famille. Entre d'autres là, d'autres pour 1 million d'opérations, 1 million de familles. Vraiment la famille, Malikono, Malikoka, Afrique, Farafna, Faradjela. Mogo B, que ne levé Bamanakan. Famille, ne me là, quelle soit joie. Allez, je vous dis les Ivoiriens comme les Maliens, les Burkinabés, les Sénégalais, ceux qui sont là, ils pour Mogo B, la famille, à Beget de Mela. Mogo B, que levé Bamanakadi, ou bien, Aïe Moussouffle, c'est ma femme Fourmousso, Banane Malako, opération. 1 million de familles. Moi, je n'ai même pas trouvé 200 000 d'abord, famille. Donc, on est me rebelle là. On a voir tout, malin voir tout. Ayaka alakama, ay vidéo partage, ayaka c'est le roi 12, mamala, Barnou Gambi, ani, Samasoko ma fond, Dubaï, Kalassé, c'est la madame belge, ani voir tout fond fermé, Korbaru Kono, Ivoirien fond fermé, Kibi Moro demain, alakama, Kirakama, nebe out de la famille. Aye lage aga artiste comme le levé Bamana tiens ran degulenu ni ma boka puma bi ni ma boka puma ni ma ira mogola ka fira ko degu mi menkan do me se ga do déjà de cause mi boss no billahi nete deli kala deli madie mi soro di halalai mais bi mi boka ira kan nyogona ani silamo na ni mogola mfuru muso degu menga opération 1 million famille. Je vous demande pardon à vidéo partager pour que Allah ka jɔnɲuman dɔ bɛ se ka hinɛ na cogoya min k'an dɛmɛ an bɛna numéro bila la famille n bɛna numéro bila mɔgɔ min bɛ se k'an dɛmɛ an ka orange numéro ani MTN numéro orange a bɛ dépôt k'a kan MTN fɛnɛ a bɛ dépôt b'a kan ne bɛ aw deli la famille maa bɛɛ deli la n degulen don degun min kan n bɛ tout le monde n bɛ bɛɛ deli la Allah ka jɔnɲumanw n bɛ se ka jɔnɲuman jumɛn sɔrɔ mɔgɔ jumɛn sɔrɔ min bɛ se ka ne levé Bamana dɛmɛ ka bɔ nin degun in kɔnɔ n muso. Amela an se ka sunɔgɔ mais comédien bɛɛ kɛra mais degun mɛ ka si so kɔnɔ tɛ se ka sunɔgɔ ala in chérie la famille malien africain farafinadenw farafin bɛɛ min bɛɛ deli la ala de kira kama maa deli ala kama ni min bɛ se ka n dɛmɛ kɛ n dɛmɛ n tɛ dɔwɛrɛ foyi la min ɲinɛ mɔgɔw fɛ o de b'o ye maa deli mɔgɔ bɛ se ka ne levé Bamana dɛmɛ ka bɔ nin degun in kɔnɔ o ye sabali ala de kira kama kɛ n dɛmɛ ma a ka ɲi.